ministre dɔ tun bɛ yen o y'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko ministère de l'éducation nationale n'a bɛ wele ko général Sekuli ale tun bɛ ministère la ale nana a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i sigilen kɛnɛ in na k'u bɛɛ la bɔ yen ko parce que don dɔ kuma don a bɛ kɛ don dɔ an ye sɛbɛnni kɛ k'a ci président du tribunal ma n ko ka baara jɔ parce que u bɛ titiri kan Lasine Soumano ne ye père ye Ifrari Katibugu directeur général ye jamana lɔsen o ye kalan de ye bon ni kalan tiɲɛna donc jamana fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ kamasɔrɔ kalansow minnu bɛ jamana yɛrɛ ɲɛnamaya n'a fɔ kan olu ma ko cadrew k'a daminɛ ingénieur la sa o ingénieur topographe ka taa se juge u bɛɛ lajɛlen a bɛ a kɔlɔlɔ bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma bon sisan IPR de Katibugu an b'o gɛlɛya dɔ de kɔnɔ n ye bɔli min kɛ n y'a ɲɛfɔ ɲɛna Katibugu yɛrɛ a nana cogo min bon mɔgɔ caman bɛ kɛrɛfɛ u b'a fɔ an ninnu de ye dugukolo di IPR ma bon yɔrɔ kɔni tɔgɔ dali Mali la n'an ma ɲina bɛɛ b'o kalama mɔgɔ fɔlɔ mana yɔrɔ sigi a bɛ tɔgɔ bɛ da o la i bɛ a mɛn ka fɔ Solomanibugu walima Moribabugu i bɛ caman mɛn ta mais mun kosɔn a ma fɔ yan ma ko Miyankabugu a ma fɔ Jakitebugu a ma fɔ Sokurana a fɔra Katibugu o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na hali ni a ka di minnu ye a tun bɛ yɔrɔ min Kati n'i taara sisan hali sini a nɔkɔrɔw bɛ Kati bon a bɔra Kati ka na ni an filɛ yɔrɔ min na nin ye o de la a tɔgɔ dala effectivement Katibugu maintenant u nana waati min na a y'a sɔrɔ dugu si tɛ yan u yɛlɛmala san 1000 ni 900 mais baara yɛrɛ ka ban u taara ka manœuvre ta yɔrɔ la u kana ka na lɔgɔlisow jɔ o baara yɛrɛ banni o bɛnna san 1000 ni 902 ma bon san 1000 ani 300 ani 5 1935 u ye titre foncier kɛ dugukolo nin bɛɛ la 1935 o titre ye titre 4 o titre 4 a lɔnnen bɛ diɲɛ bɛɛ bolo n'u ko diɲɛ bɛɛ bolo minnu bɛ dugukolo ko kunna sisan i b'a dɔn i b'a fɔ fɛn min ma ko ka géoréférencier o kɛla yan 2009 an ni tubabuw y'o baara kɛ k'a sɔrɔ an ka lɔgɔliden dɔw bɛ ka u ka doctorat kɛ hali n'i bɛ Paris i mana cliquer o kan k'a fɔ IPR de Katibugu a b'a jira a n'a dan bɛɛ lajɛlen namara si t'o rɔ Mali yɛrɛ tilala ka expert géométrie dɔ ta k'o sara IPR y'a sara Mali y'a bila ka na a b'a fɔ fɛn min ma ko état de lieu k'o kɛ k'a ban ani dɔnni a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na mais an nana don gɛlɛya kɔnɔ baara a bɛ kɛ waati min na lɔgɔliso ni ani dugu tun ka jan komi ani dugu tun ka jan ekɔlidenw bɛ yan u bɛ si dumuni yɔrɔw tɛ yen donc muso dɔw ta la olu bɛ dumuni kɛ a bɛ di lɔgɔlidenw ma u bɛ fɛnkɛ dɔw b'u ka yɔrɔw furan dɔw b'u ka yɔrɔw jɔsi komi sɛnɛ fana ɲinini bɛ kɛ ɲininikɛla ninnu fana baaradenw de b'o la olu ta la waati la u tun yɛrɛkɛlen bɛ kɛnɛ nin ɲɛfɛ ministre dɔ tun bɛ yen o y'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko ministère de l'éducation nationale n'a bɛ wele ko général Sekuli ale tun bɛ ministère la ale nana a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i sigilen kɛnɛ in na k'u bɛɛ la bɔ yen ko parce que don dɔ kuma don a bɛ kɛ don dɔ kɛlɛ ye mais a donnama kama lɔgɔli karamɔgɔ yɛrɛ ko ani dugukɔnɔla ka jan n'a nana fɔ k'u ka taa si dugu kɔnɔ ka na u bɛna retard la lɔgɔlidenw tɛna daraka sɔrɔ k'a dun joona u tɛna fɛn ninnu kɛ an ka fɛɛrɛ kɛ k'u madon
u k'o la bon ni a ma ɲɛ o kɔ donc a b'u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ ka u yɛrɛkɛlen bɔ kɛnɛ ɲɛfɛ donc u ye u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ directeur dɔ tun bɛ yan ko Sanogo Kalifa Sanogo o yɔrɔ de bɛ wele u bolo sisan ko Miyankabugu parce que Miyanka tun ka ca yen o tun ye hyper directeur ye ale tun ye hyper directeur général ye donc maçon minnu nana baara la maçon dɔw fana tun bɛ baara la o maçon tun sigilen bɛ yɔrɔ min u b'o wele ko maçonbugu bon dɔw t'a faamuya u b'a fɔ ko mɔsibugu mɔsiw fana tun bɛ baara la yɔrɔ dɔ bɛ yen sisan u b'a fɔ o ma ko Sokurani u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan yen de o bɛ hyper yɛrɛ dugukolo kan kangari dalu ye fana dɛ mɔgɔ kana simanso lɔ mɔgɔ si kana simanso lɔ kamasɔrɔ jamana ta don n'a bɛ fɛn fɛn kɛ aw b'a bɛɛ kɛ bɔgɔso de bon diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma ye ala nana kɛ an nana don démocratie la san 1996 Alifa bɛ fanga la waati min na u ko ninnu bɛ yɔrɔ min u bɛ jamana ka yɔrɔ an ka yɔrɔ ɲini ye k'u bila yen o yɔrɔ nin u b'o de wele ko Katibugu recasement sisan u k'a ma ko Mamibugu u fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ compter kelen kelen fɛn bɛɛ sigilen bɛ yen sisan k'a bɛɛ compter ka kelen kelen ala ye den ka yɔrɔ d'u bɛɛ ma ka yɔrɔ dugukolo tɔ to o dilu ma fu ko parce que u bɛ yɔrɔ min na u kan ka bɔ yen parce que o ye gouvernement ta ye bon komi a bɛ fɔ ko jamana ta don dɔw y'u ka yɔrɔ lɔ dɔw ko an bɛ to yan fɔlɔ yan Sonsoribugu fɔlɔ sani faso mako kana jɔ a la sisan an nana an ko ka yɔrɔ bila ten hali i ka so i kan ka kogo don a ma an bɛna kogo don yɔrɔ ma mankan nana wuli walasa ka yɔrɔ lakanda kamasɔrɔ ɲinini tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ yɔrɔ lakanalen tɛ n y'o de fɔ n ko hali so yɛrɛ i tɛ se k'a pɛngɛ f'i ka a lakori kɔrɔ b'o la nka mɛ mansa min alari hali a dɔw bɛ yen u b'a ɲininka mun na aw bɛ kogo dɔn ko ni kogo jɔra nin minnu bɛ yen u tɛ se ka fɛngɛ a caman ni k'u ta mɔgɔ 100 i bɛ taa sɔrɔ 20 y'a ka yɔrɔ feere 20 y'a ka yɔrɔ feere yɔrɔ t'u bolo tɔ n'u ka yɔrɔ bɛ yen. a bɛna fɔ sisan u tiɲɛtabagaw de bɛ yen nɔ sisan ou bien a bɛ cogo di. dɔw yɛrɛ bɛ yen dɔw tiɲɛtabagaw bɛ yen donc u ye yɔrɔ feere an nana san'a ka so yɛrɛ ma kelen b'a la o ye gardien kɔrɔ dɔ ye ale muso tun bɛ tobili kɛ k'a di cuisine na o den dɔw bɛ sanubɔyɔrɔ u nana commencer ka wari sɔrɔ 2019 a nana k'a bɛ foraji sen ka tila k'a bɛ nakɔ da directeur min tun bɛ yen ko non e tɛ se k'o kɛ i bɛ hyper dugukolo kan ala y'a kɛ a bɛnna o tali ma a nana ka commencer ka sangaso jɔ an ko o min filɛ a tɛ ɲa ala y'a kɛ an taara ka taa plainte kɛ an taara tribunal la an y'a ɲɛfɔ tribunal mɔgɔw ɲɛna a bɛ faso ka yɔrɔ kan au jugement an taara u ye ɲininkali kɛ mais mun b'a jira k'a fɔ hyper ta ye yɔrɔ ye hyper ye titre 4 nin bɔ k'a jira k'a fɔ nin titre 4 a bɛ yen a dessin a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen ayiwa k'u ɲininka aw dun fana ko aw ta ye yɔrɔ ye mun papier de b'aw bolo papier den kelen a t'u bolo a bɛ fɔ min ma ko permis d'occupation o tɛ yen attribution provisoire o tɛ yen papier si t'u bolo fɛn bɛɛ ye dugukolo ko ye dugukolo kan ka di cogo fɛn fɛn na a fosi t'u bolo nka an ni tribunal mɔgɔw u mɛnna a ko ɲɛɲini na ko u ma d'a la ntɛnɛndon kalo décembre kalo tile 21 ni o kɛra 2020 ye sa 3 heures waati la président tribunal yɛrɛ a bɔla yen kana Katibugu kana an ka ɲɔgɔn ye kana ko a yɛrɛ bɛna kana yɔrɔw lajɛ a nan'o don na ni a ka greffier bɛ ɲɔgɔn fɛ ani garde corps ani géomètre dɔ a y'o ta génie rural la an fana ye an ka chef d'exploitation bila u fɛ
ani an ka cartographe n'an ka géomètre u taara ka taa yɔrɔ lajɛ o yɔrɔ lajɛli kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ effectivement fɛn b'an bolo an ko bon o kɛra 2020 an ko komi fɛn bɛ an bolo comme ça e du yɛrɛ nana ka yɔrɔ lajɛ ninnu dun u ye sojɔ daminɛ u b'a fɛ ka bâtiment min jɔ ko R+1 ani siso 14 b'a la an ye sɛbɛnni kɛ ka ci président du tribunal ma n ko ka baara jɔ parce que u bɛ titre kan ayiwa o ko kɔni mɛnna munumunu na depuis 2020 comme an y'a fɔ cogoya min na mɛnna munumunu na o ma se ka kɛ an t'aw laɲini ma se cogo si ka sabati donc to munumunu na fo ka taa se marsi 2021 ma marsi 2021 o y'a sɔrɔ déjà ninnu a burabansow lɔli la pewu u ye sangaso jɔ o bannen kɔfɛ 25 mars 2021 a sɔrɔla sisan ka délibéré kɛ ka yira k'a fɔ u bɛ titre kan u bɛ titre min kan titre min bɛ wele ko TF 1127 ko o tɛ se ka d'u ma mais titre ni kɛrɛfɛ a ye hectare 5 d'u ma ko a bɛ fɔ o ma ko droit coutumier mais san'a ka s'o ma a ko ne ma fɔlɔ n'u u mɛnna u ye san 30 ɲɔgɔn sɔrɔ droit coutumier la a kan ka d'u ma ne ko ayiwa Mali olu de ta ye sariya ye n'u y'a kɛ cogo min n'o tɛ anw ye dugukolo bɛɛ boson cogo min anw y'a kalan kɛ an m'a kalan kɛ yan an ye kalan kɛ jamana wɛrɛ tubabu jamana kan o bɛ min fɔ an ɲɛna ye titre sariya fɔlɔ la ale hali n'i ka san 100 k'a kan a tɛ se ka d'i ma cogo si droit coutumier la o kɔni fɔra an ɲɛna mais Mali fana sariya Mali sariya a ta de ye donc ala kɔni y'a kɛ 25 mars a y'o jaabi bɔ ka tila k'a yira an na fana bon jaabi min bɔra mais 5 hectares min dir'u ma o fana bɛ IPR ka dugukolo fɛ walima non o tɛ IPR ka dugukolo fɛ o bɛ IPR dugukolo kɔ kan ko mais k'u ye so min jɔ ani u ye nakɔ min jɔ ko ni an magal'o la an bɛ pini IPR kan ka wuri sara an ko mais i ka o kuma an b'o faamuya ko Suzani t'a Komari Komari bɔ Suzani k'i dogo an fana b'a fɛ ka lɔgɔliso a développer yen de an kan ka lɔli kɛ parce que ni ka lɔgɔliso in yɛrɛ jateminɛ nafa min b'a la Mali dɔrɔn tɛ dɛ farafin jamanaw bɛɛ bolo yɔrɔ caman bɛ yen Mali tɔgɔ bɛ dɔn ekɔliso nin fɛ IPR de Katibugu fɛ donc o sira la a tɛ se ka kɛ tulonkɛfɛn ye comme ni mankanw bɛ yen an ye laɲini kɛ gouvernement de la transition fɛ n k'u k'an dɛmɛ pour que ka kogo jɔ o kogo jɔ o nana daminɛ sisan minnu tun wulila ni a ma ɲa u ni tɔw u ye dɔw fara u kan ka taa i balamini ko non ko kogo a tɛ jɔ. donc gouvernement ka dɛmɛ yɛrɛ de kogo jɔ ye. gouvernement de ta don anw yɛrɛ ta tɛ anw kɔni ka laɲini don ko walasa an ka baara bɛ se ka sabati cogoya min na mais gouvernement ka laɲini ko lɔgɔlisobaw ka daminɛ Badalabugu kulu sanfɛla Ponge sanfɛla IPR de Katibugu ko ka a bɛɛ sécuriser bon ni don ka jateminɛ gouvernement ta ye tiɲɛ ye parce que jama bɛ ka caya dugukolo dun tɛ mɔnɔnɔ la lakanabaliya fanga ka bon ka tɛmɛ o kosɔn gouvernement ko ka yɔrɔw lakana gouvernement de ka wari don anw ka dɔrɔmɛ t'a la anw ma marché yɛrɛ passer mɔgɔ ma gouvernement de marché passer n'a ka DFM ni fɛnw o baara nana daminɛ janvier kalo tile 31 2023 u bɔra ka taa kogo min tun jɔlen don entreprise bolo kogo kɛnɛ dɔw k'o la olu la bi ka tila ka dingɛ ninnu caman gringurin o laban kɛla min u ye à peu près mɔgɔ 19 minɛ ka taa u datugu ka u bila kaso la kalo 1 k'o kɛ provisoire ye o jugement o bilalen bɛ ko kalo tile 25 an bɛna taa o jugement na nin kalo nin yɛrɛ o kan ka kɛ 8 heures an nana convocation dɔ sɔrɔ justice mɔgɔw bolo o kɛla mars kalo tile 28 ko Umaru Ayidara ayiwa o ni mɔgɔ 39
i fara ɲɔgɔn kan ka taa u ye ko u mɛnna yan u ka ca ni san 30 ye ko ka yɔrɔ d'u ma sani justice kow ka ban ko ka kogo jɔli dabila ko ka baara bɛɛ jɔ et puis laɲini nin kɔnɔ fana olu ka jate la yɔrɔ kan ka d'u ma droit coutumier la nka u y'a yira ka fɔ titre 4 a b'a reconnu titre don mais a mana kɛ cogo cogo fo ka yɔrɔ di u ma u yɛrɛ jɛra n'a ye ko yɔrɔ ye aw ta ye IPR ta ye u yɛrɛ jɔ a la mais ko k'a d'u ma droit coutumier la ko k'a d'u ma droit coutumier la u yɛrɛ jɔnnen don ko titre don ko mais k'a di droit coutumier la donc o gɛlɛya in an nana don o de kɔnɔ alamisa don ayiwa ko jaabi nana bɔ ka an ka baara jɔ mais an kɔni tun ma papier sɔrɔ an ye papier sɔrɔ bi de min ye kalo tile 17 ye an ye papier sɔrɔ ka fɔ tribunal ko ten ka baara jɔ parce que ni i ko siman baara la ko ka baara jɔ siman nalen don kama bon siman ye fɛn min ye hali ni yiri dara la a bɛ kɛ kabakuru ye mana min kan ka kala n'a b'a ka baara kɛ o tɛ se ko siman tɛ se k'o kɛ tuguni bon an filɛ waati min na an ka kunnaja sanfɔɲɔ bɛ ci waati dɔw la sanji fana mana na k'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw surtout ye kogo dɔw lɔ a bɛ fɔ min ma ko lɔngirini walima sololaw ko dɔw ma ko poto donc nɛgɛ de bɛ kow kɔnɔ ka beton kule o kɔnɔ ka kogo minɛ ni ɲɔgɔn na a caman jɔlen don o t'o la mais hali ni fɔɲɔba cila cogo dɔ ka di fɔɲɔ b'a bin a bɛ baara segin kɔ ni san nana o problème kelen fana don a dun baara nin hali minnu filɛ mɔgɔ 40 min filɛ ye n ye min sɔrɔ sariyatigiw ka gafe kɔnɔ o mɔgɔ 40 n'a min den ma kalan kɛ yan a balimamuso den bɛ kalan kɛ yan hali ni min salen kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ o ka mɔgɔ dɔw bɛ na ka na kalan kɛ a bɛ bɛɛ de nafa a tɛ mɔgɔ kelen nafa a bɛ bɛɛ de nafa anw ko tribunal a baara ka ɲi an filɛ baara min na an t'anw yɛrɛ ye jamana ta de don a kalifalen don anw na nin waati na dɔrɔn parce que u caman kuma kan hali ni titre don ko foroba ta don ko jamana ta don foroba ta mana kɛ cogo o cogo ni sariya bɛ jamana kɔnɔ a kalifala dɔ de la ka fɔ o ye responsable ye dugukolo ko yɛrɛ bɛ kɛ cogoya min na i kan ka a ɲini fɔlɔ a ka affecté ma mais a ma affecté ma sariya sira la e ka na ko wa ko foroba ta don ko foroba misi mana foroba ɲɔdun ko y'o bannen ye an ko ni a kɛla ten ko a tɛ ɲa an ma jigin juge fana la dɛ n ye min fɔ daminɛ la sisan an ma jigin u la kama sɔrɔ mɔgɔ ni i ma kumaya ka se yɔrɔ dɔrɔn fɛn dɔw bɛ yen i tɛ a ye dɔ tɛ farala dugukolo la dɔ bɛ ka fara jama kan i bɛ jate minɛ o de la sisan ni tribunal ka jaabi kɛla ko ko mɔgɔ 40 don mais mɔgɔ 40 lɔkɔliden joli bɛ yan mais mɔgɔ 40 de kosɔn a bɛna jamana yɛrɛ ka sini ɲɛtaga don bɔgɔ la ne ko n ko a bɛ fɔ cogo min hali den bɛ bi a tabaga bolo sariyatigiw u ka sariya jaabi nin ne ɲina u ma dabɔ a kama fili don mais hali ni den b'i la tabaga bolo i b'a ta k'a lajɛ ni tɔn kurulen tɛ k'a digidigi o waati ma tɛmɛ o kosɔn an ko jaabi min dila an ma sɔn a ma an ye appel kɛ cour d'appel la donc ni a kan ka la tilen olu b'a la tilen bon mais comme n ko fili don u ma dabɔ a kama ni olu fana bina fili kelen kɔnɔ ayiwa an bɛ continuer ka taa cour suprême na n'an sera yen anw ta tɛ jamana de ta don mais n bɛ min f'u ɲɛna maliyɛnw kulukorokaw bɛɛ k'a bila i hakili la ka fɔ an filɛ yɔrɔ min na nin ye diɲɛ bɛɛ bolokɔni sinen bɛ mali la bi bɛɛ bolokɔni sinen bɛ mali la ko maliyɛnw u b'a fɛ k'u yɛrɛ ta maliyɛn u bɛ k'u ka souveraineté ɲini souveraineté tɛ se ka sɔrɔ ni kalan ma don ba la souveraineté tɛ se ka sɔrɔ kalansobaw a kɛla IPR ye a kɛla ENI ye o a kɛla école de médecine ye o tant que n'an m'o don ba la an tɛ se k'an ka souveraineté sɔrɔ n y'o de fɔ bɛɛ bɛ se ka fili min tɛ fili o ye Ala ye mais ni filila
i kɔsen waati dɔn k'a fɔ nin min filɛ nin ye cani na ni nana to nin kan n bɛna sintani wuli n bɛ k'a fɔ parce que ne yɛrɛ ye lɔgɔli karamɔgɔ ye kamasɔrɔ n'o fɛn sugu dɔ ye sɛrɛtigɛla dɔrɔn tɛ dɛ minnu bɛ sumani kɛ ne yɛrɛ bɛ sumani kɛ an b'a f'u ɲɛna kilasi kɔnɔ n'aw bɛ taa ka taa sumani kɛ yɔrɔ la burusi kɔnɔ yɔrɔ la a ye a lajɛ ni mɔgɔ ko aw ma n ta ye nin terrain ye a b'a ɲini jɔn ni jɔn ye aw kɛrɛfɛ mɔgɔw ye a b'olu wele ka na ni dugutigi b'aw b'o wele ni maire b'aw b'o wele aw bɛna sigi ka papier dɔ k'a la k'a fɔ PV bɛɛ ka jɔ n'a ye ka sɔrɔ ka baara daminɛ o y'an yɛrɛ ka lɔgɔliden formuler mais n y'o caman sɔrɔ fɛn na e t'a sɔrɔ mɔgɔ kelen b'u wele dɔrɔn sufɛ yɛrɛ u bɛ taa ka taa sumani kɛ ne ko n ko cɛ ni ne fɔra i ɲɛna kilasi kɔnɔ n ko an ma nin fɔ aw ye dɛ a mun fɔ ko monsieur ko aw bɛ min fɔ kilasi kɔnɔ ko théorie ko ni pratique tɛ kelen ye mais terrain kan mun bɛ yen u y'a fɔ sonyali binkani bosintigila kalabanciya o de bɛ terrain kan u b'a fɔ ko an binna environnement min kɔnɔ o de y'an yɛlɛma mais ni an ko an ka dɛmɛ kɛ an b'a fɛ k'an ka souveraineté ta bɛɛ kɛ i fanga da ɲɔgɔn kan i bɛ yɔrɔ min na i bɛ baara la yɔrɔ min i ka i jija cogo bɛɛ jogo min tun b'i la i ka jogo bila hali o don na u bɛ ka mɔgɔ ɲininka télé ni radio la ko vraiment balo gɛlɛya la nin ka gɛlɛn an tɛ se k'a san mais lɔgɔliso de bɛ kɛ sababu ni lɔgɔliso de bɛ kɛ sababu ka balo nɔgɔya balo kan ka sɔrɔ cogo la gɛlɛya la ɲinini bɛ ko o de ka yan wa jamana masakɛ caman bɛ yen olu y'o dɔn transition mɔgɔw y'a dɔn o kosɔn u ko ka kogo nin jɔ non seulement ka kogo jɔ mais ka amphi dɔw fana jɔ walasa an bɛ se ka mɔgɔ camanw ta o ye jamana masakɛ transition mɔgɔw olu ka baara de ye u nana ka na forage seki de kan n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ forage tan parce que an ko tilema fɛ an tɛ se ka nakɔ sɛnɛ kɛ an tɛ se ka ninnu kɛ wa lɔgɔliso in kɔnɔ fɛnw bɛ ka kɛ mɔgɔw t'a dɔn u b'a fɔ min ma dun ka fa u ko nɔgɔ ka gɛlɛn nɔgɔ bɛ bɔ Ukraine mais professeur bɛ Katibugu yan bi u bɛ ka nɔgɔ dilan k'a kɛ i b'a fɔ furakisɛ u b'a fɔ min ma ko gélule san'a ka woyo yɛrɛkɛ fɛnw la u b'a kɛ fɛn kɔnɔ k'a bila suman kɔrɔ dɔrɔn a bɛ yɛlɛ a b'a nɔgɔ fɛn a tɛ dugukolo bɛɛ san o bɛ ka ɲɛɲini Katibugu yan an filɛ bi min yɛrɛ la lɔgɔliden dɔ kan k'a ka doctorat soutenu a kan bon yɛrɛ misi bagan baara ko mɔgɔ tɛ fɛn fɔ o la Kulikɔrɔ n'i bɛ tɛmɛ sani ka se kan ma busew ka misi faga yɔrɔ min bɛ yen o jelisu kasa bɛ kɛ i k'a ka diɲɛ nege bɔ i la mais Katibugu bɛ taa ala ni Katibugu sababu la o jeli kasa dɔgɔyala an bɛ taa o jeli de ta ka n'a yɛlɛma k'a kɛ dumuni k'a di sɛw ma o bɛ kɛ Katibugu yan ani an ye mɔgɔ dama min labɔ ɲinan yɛrɛ san kɔnɔ a bɛɛ donnen ɲɔgɔn na k'a daminɛ ingénieur ma minnu ye master kɛ a ye diplôme di mɔgɔ 1000 ani 600 de ma olu bɛ taa baara kɛ u bɛ taa u ni jeunes bɛ baara kɛ u ni musow bɛ baara kɛ u ni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ mais ni an nana ko an bɛna o bɛɛ dagoye a dun ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ yan université bɛ yen dɛ mais Katibugu ɲɔgɔnna si t'a la wa jamana tɔw bɛ ka ɲɛbɔ an fɛ diɲɛ don o don ne min ye directeur ye n bɛ ci sɔrɔ ka bɔ Tchad an ka mɔgɔw b'a fɛ ka na n bɛ ci sɔrɔ ka bɔ Niger an b'a fɛ ka na kalan kɛ n bɛ ci sɔrɔ ka bɔ Île Maurice ni aw bɛ se k'an ka mɔgɔw ta mais o min b'anw bolo yan an ko non n k'a bɛɛ boson k'a bɛɛ kɛ so de k'a di mɔgɔ ma an k'an sigi an ka lɔgɔliso yɛrɛ datugu pewu ni an ma hakili sɔrɔ an ka hakili sɔrɔ nin min filɛ nin ye mɔgɔ kelen tɛ se o bɛɛ bɛ k'a fɔ transition a bɛɛ tɛ transition olu kelen tɛ se o o fana fanga a bɛ fɔ ko jɛgɛ fanga ye ji de ye olu fanga ye anw de ye anw minnu bɛ dugu ma wa n'i ko fanga ye duguma mɔgɔw ye a fanba bɛ kalankɛlaw sariyatigiw kadiriw anw ka laɲini ye min ye k'a fɔ halisa minnu bɛ sariyako la anw bɛɛ bɛ sariya bato bɛɛ kan ka sariya bato jagoya la a bɛ taa cogo o cogo an bɛ taa n'a ye ten mais yɔrɔ dɔw bɛ yen o fana k'i hakili t'o la an ko décision min dila an ma tribunal ka jaabi nin anw ma sɔn a ma comme recours yɔrɔ dɔ bɛ yen an bɛ taa yen ni ala y'a kɛ ni an sela yen ni o fana kɛra cogo min an kɔni ta dan ye fɔli ye parce que anw de sigila a kunna bi
ni anw y'a fɔ minnu kan k'a latigɛ ni o ye a chef yɛrɛ ye parce que juge mana bila yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ to yen n'u ko k'a di min ma walima ni jamanatigiw ko k'a di min ma a bɛ d'o ma hali ni jamanatigiw ko bi bɛɛ IPR yɛrɛ ko k'a datugu a bɛ bɔ ten dɛ sɛ lɔki tɛ sugu lɔrɔ dɛ i sen bila bara siri i bɛ tugu nɔfɛ ni jamanatigiw ko bi ko IPR kan ka datugu a mako t'a la ko nafa t'a la an yɛrɛ bɛ tɛgɛrɛ f'u ye mais ala k'an kisi o ma ala k'an kisi o ma o kɔrɔ ko vraiment Mali halisa lɔnnikɛ jamana tun don ni k'a ye mɔgɔw bɛ boli ko u bɔ yɔrɔ la a bɛ fɔ Tɔnbukutu tɔgɔ bɔ la dɔ wɛrɛ tɛ lɔnni waati bɛɛ ni arɔko de don halisa ka weleli kɛ k'a lase fɛn o fɛn n'i b'a fɛ ka hali santimètre kelen ta lɔkɔlisoba ninnu na an b'u deli u ka sabali jamana tɛ se ka taa ɲɛ nin tɛ dɔw b'a lajɛ ko kɛnɛ ka bon mais jama bɛ ka caya et puis ni kɛnɛ bɛ ka bon yɔrɔ fana kan ka développer n y'o de fɔ sisan aw ni Kulukorokaw minnu b'u yɛrɛ kalama ani Kulukoroka caman bɛ fɛn na u ko k'an ka yɛlɛma ka kɛ université walasa olu den Kulukoro région bɛɛ u bɛɛ bɛ se ka na yan an y'o de fɔ halisa ka welewele lase an bɛ welewele lase sariyatigiw ma mɔgɔ i fɛn bɛɛ lɔn tɛ o i fɛn bɛɛ lɔn tɛ mais ni fɛn kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ kɛla i kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ taa ka taa sira wɛrɛ bɔ hali ni min filɛ nin sanpi n'a y'a ɲatɔ ye parce que o tɛ yɛrɛ fɔ ye lɔkɔlisoba ninnu na a bɛɛ dɔgɔtɔrɔ minnu n'i ko dɔgɔtɔrɔ olu bɛ ɲini kɛ k'a faamuya sini a bɛna kɛ cogo di u ye ni plan ta sisan a bɛna kɛ cogo di depuis dɔw commencera ka hinɛ fɔ ko ko ninnu ko u bɛna taa min mais ne ye nin trace tɔ ye o parce que a sera y'o de ye u bɛna taa min yɔrɔ min dil'u ma n'a kɛra ka min di min ma o b'o feere ka tila k'a fɔ ko ka taa dɔ wɛrɛ d'i ma an b'o dugukolo bɔ min fɛn tɛ ka fara dugukolo kan et puis an yɛrɛ b'o tɔ encourager ko ouais ko ninnu ko vraiment k'u ye dɔ kɛ k'a hinɛ ninnu na o kosɔn halisa wele laban min bɛ yen k'a lase mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ kelen kunko tɛ an bɛɛ de kunko don halisa an ka dɛmɛ kɛ ɲɛmɔgɔ nisɔndiyalen bɛ Mali kɔrɔ bi cogo min an k'an jija an ka t'o fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ni min man kan min mana min kɛ n'a ko kan ka kari a y'a ko kari mais ni o tɛ yen ka ɲɔgɔn musalaka an tɛ bɔ dɛ an dun y'a la a musalaka ni fanba bɛɛ n ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais sariya tigɛ cogo k'a f'u ɲɛna mɔgɔ 40 kosɔn k'a fɔ ko aw bɛna taa mɔgɔ 4000 olu ka diɲɛlatigɛ don ngalama la ko parce que ko mɔgɔ 40 bɛ k'a sɔrɔ yɔrɔ dira a bɛɛ ma n'u ko bɔrɔ t'u la mais ni kogo donna sisan Kadibugu fan dɔ de ka taa sani so cɛ n k'o ye kɛnɛlankolon de ye minnu ko jamana ta don jamana ta a bɛɛ tɛ jamana ta mun ko tɛ se k'u bila yen maire yɛrɛ ye projet dɔ kɛ ko a k'o yɔrɔ loti n'o yɔrɔ loti la sani a ka t'o di waritigiw ni fɛnw ma mais a y'a di ninnu ma ni u hinɛ b'aw la mais ne b'a dɔn hali ni a dila dɔw ma tuguni u bɛ tila k'a feere parce que fosi tɛ bɔ a rɔ ɲangini t'a kɔfɛ k'a fɔ a ye nin kɛ a ma bɛn o bannen mɔgɔ kelen tɛ Mali kura kɛ o dɔw b'a bɛ ninnu ka Mali kura a bɛ ten mais bɛɛ de don dɔw wɛrɛ si tɛ Mali tɛna yɛlɛma an k'an jogo yɛlɛma dɔrɔn an tun b'a kɛ cogo min an k'o dɔn e sara ye nin ye i jija k'i ka dépense kɛ ka bɛn o ma o ye Ala y'o de k'i da garijɛgɛ ye mais ne ko non ko fo i ka taa dɔ wɛrɛ traki cogo wɛrɛ la a tɛ ɲɛ i bɛ kɛbali kɛ dɛ o dun a man kan tan tɛ ni sariya bɛ jamana kɔnɔ a bɛ na ni fɛn caman ye monsieur Thiam n tun b'a fɛ ka min f'i ɲɛna o de ye nin ye a kɛ to b'a la sallallahu alaihi wa sallam